أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والغدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم آمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. Ambe anga foli ani wale nyuman don kura ya ko lase awma aw fene sogole bana ni wati na maliko no fokata se maliko ka ambi aw bisimla aw ka jemka kene konnana l'enseignement du vendredi jemka ni sigira Shirfla TV jabarani fe aw ni aw amise ka nga bato ke chugo ya famia no yala ani teliala o hokum konnana kasangani ni wati kerengerele ni kalo barkama in konna no ye sungalo kalo ye alhamdulillah ala sona anyi chamake kalo ina ni alaka deme anaka hinena ka fon sereyawi fo amika sense kata kalo in kunchela ni afora sungalo kalo in laba hakili bi jigi fenkelen doron de la noye zakat al fitri o kama bi anya kanu ka babu sensi awni aw am sega famiyal kusoro zakat al fitri ko kunka. زكاة الفطر رجمي فلو. زكاة الفطر هي صدقة واجبة على كل مسلم. نيام زكاة الفطر أتدوري صدقة ردو سلامة بمينبو كاكو سلي رنتني، يعني سلامة بصدقة مينبو كاكو سلي نيوكورولا وواجب ردو سلامة كبير وصغير. إكرا فتني أمي إكرا كورباليني الذي يملك قوتا يومه ما في نيكا داد دومين بيبولو إكا كلي جورني بالو بيبولو يعني أبي واجب إكا تخرج في نهاية شهر رمضان إنا فانيا تشكمنا أبي بودي سنغلو كالو لبانا ni anye bara intaka lege amina yika fo zakatal fitri joro bari bala anga suna o kama anya kanubi ka masala zakatal fitru ka damne a wajibi shartula na famu bi zakatal fitri bolla ani maminu yere ka nga zakatal fitri bo zakatal fitri yere ka nga di maminu ma ni alaka jey hukum konnana anga babu sen folo o de bitali ke shurut wujub zakatal fitri. Zakatal fitri wajibi sharti anga don baw ya ton ka sigi nyogonga katabla fo siyoroma durula, yani ninu le fewni feminu ni o sabatili la doron sharati ba lanyini efe ka yira ela ka fo ko zakatal fitri be wajibe ka o folo jume al islamu o de islamiyai. Donc aye zakatal fitri min fo no de sadaka mi bo sumalo kalo labana ni a wajibi do islam bela jelinka. Donc comme folo de nyini fe al islam, donc anyilendo islam de fe anyilendo islam ko fe islam de fe ni ka islam ya sabati la mun fele la nyilendo sharati ko a wajibi sharti flana al hurriya al wajibiya horonika, yani mɔgɔ minnu bɛ jɔnya la olu ma laɲini ni zakatal fitri boli. A sabanan milku ma yukhriju minhu zakata ba'da hajati yawmihi. Ni ni fila bɛɛ lajɛlen sabatila i ka silamɛya sabatila a sabatila fana k'i ye hɔrɔn ye mun fana laɲinilen don k'o k'a sɔrɔ e bɛna zakatal fitri bɔ i ka suma min na o k'a sɔrɔ n'i ye zakatal fitri bɔ a la a tɔ min bɛ to a bɛ yɛrɛ ka tile journée balo bɔ. I bɛna zakatal fitri bɔ suma min na i bɛna bɔ balo min na o k'a sɔrɔ n'i ye zakatal fitri bɔ a la tɔ min bɛ to n'o y'a sɔrɔ o bɛ yɛrɛ ka tile balo bɔ, sariatigi b'a yira e la k'a fɔ ko zakatal fitri bɔli bɛ kɛ e ma wajibi ye. Nka tuma dɔw la n'a sɔrɔ hayiwa ale yɛrɛ dala dumuni fana ka gɛlɛ e ma laɲini, mais nin yɔrɔ in fana na fo a ka faamuya ka d'a kan mɔgɔ dɔw fana b'a mi k'a fɔ ni nin fɛn ninnu fɔra
akame nyo bore kemetigu de koma walma magasin ba nyo magasin ba be minnu bolo wal ba be minnu bolo la ni kuma ina ma famia yani kuma mina ni zakatul fitri bo yani ni da dumuni bi bolo doron to min be no na soro ko be zakatul fitri hake bo yani o wati la abike ma wajibi ala ka famiyal ko nyimanje ama tajibu ala rajuli wal mar'a zakatul fitri ce ani muso bela jele damakaka abolila yani ce aboli wajibi ye ce ma tugumina aboli wajibi an balaka o fenama ala ka famiyal ko nyimanje ama tajibu ala albaligi wasabi abi wajibiya demisani ani baliku bela jele ma yani baliku babo ina fo demisani fene kanga bo tugumina ala ka famiyal ko nyimande ama anga babu sen flama ودي الذين تلزم نفقة زكاتهم الفطر على المسلم أنك لنكروكو زكاة الفطر واجبي شرط دو نو بيتاليك إسلامية أني أكاسر يهوروني أني كما من أني زكاة الفطر بو إذا بولو لا إذا دومين بكي بولو يعني مغو من دا دومين بكي بولو في بيتلا غسيكا دوني مبوري بوكا دي مغورما أبو واجبي أنو بلا جلنكا أبو واجبي أتشيكا إذا فا أبو واجبي أمسوكا أبو واجبي مغرباني دمساني بلا جلنكا دون سيسانو mɔgɔ jɔnw de ka zakatul fitri bɔli bɛ wajibiya silamɛ kan yani jɔn ni jɔn e kan ka olu ka zakatul fitri bɔ sariatigiw y'o fɛnɛ to k'a bila sigiyɔrɔma sabanan faamuyali teliya kosɔn ani nɔgɔya kama o mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ al abawani o de ye i bangebaa fila yani mɔgɔ minnu bangebaa kɔrɔ b'u bolo a kɛra musoman ye walima a cɛman walima ala sɔnna ka fonisɛri ka u fila bɛɛ b'i bolo balo la ko olu ka zakatul fitri bɔli bɛ wajibiya e kan den silamɛ i bangebaa fila ka zakatul fitri bɔli ye e ma wajibi ye wal abna al fuqara den fantanw yani i den minnu ye fantan ye i den minnu ni ala ma dayɛlɛni k'u ye ni se t'olu ye ni fantanw do silamɛ a bɛ ɲini e fɛ e k'olu fɛnɛ ka zakatul fitri bɔ minnu bɛ se k'u ta b'u yɛrɛ o ko tɛ dɛ minnu ye fantan ye n'a sabatiyalen do k'a fɔ a t'u kɔ a t'u ɲɛ ko sariatigi b'a laɲini e fɛ e ka i den olu masina ninnu ka zakatul fitri bɔ a filanan azawja furucɛ a bɛ wajibiya e fɛnɛ kan a bɛ ɲini i fɛ i k'i furumuso ka zakatul fitri bɔ a sabanan abduka wa kullu ra'iyatik i ka jɔn min b'i bolo an b'a dɔn nin waati ninnu na jɔn ko ninnu kuma an bɛ se k'a fɔ ko a tile banna hali n'a sɔrɔ an ka nin waati ninnu na hali n'a sɔrɔ a bɛ dɔɔnin fan dɔw fɛ ko jɔn wa kullu ra'iyatika i ka baarakɛla ani mɔgɔ fɛn o fɛn b'i bolo kɔnɔ i ka mara kɔnɔna na ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka zakatul fitri bɛ wajibiya i kan i ka mara kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen yani i ka denbaya kuturu a kɛra i yɛrɛ denw ye i musow fo ka taa se i balimaden minnu b'i ka mara kɔnɔna na walima a mana kɛ mɔgɔ fɛn o fɛn n'u b'i ka mara kɔnɔ ka ban dɔrɔn sariatigi b'a laɲini e fɛ ni nin sunkalo laban sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la selikɛnɛ fajiri da sɔgɔmadanin fɛ i ka ninnu bɛɛ lajɛlen ka zakatul fitri bɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma o tɛmɛlen kɔrɔ kɔ an b'a dɔn k'a fɔ an ka sariya kodɔn diinɛ de don hakili diinɛ de don ni sariatigi ye fɛn o fɛn laɲini silamɛ i k'a kɛ i b'a ye k'a fɔ nafa dɔ de b'a la hali n'a sɔrɔ kuma dɔw la e yɛrɛ ɲɛ tɛ nafa ninnu na nka kodɔn ani nafaw de b'a la zakatul fitri yɛrɛ nafa jumɛnw b'a la sariatigi bɛ nafa jate fo ka taa se sigiyɔrɔma 5 bɔɲɔgɔnko k'an bɛ o de sɔrɔ zakatul fitri bɔli la o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye tutahhir nafsa sa'im min athari laqwi wa rafath sunbagatɔ sunkalo kɔnɔna na i ye kuma lankolon minnu fɔ ani i ye filimisɛnnin minnu kɛ k'i to i ka sun kɔnɔna na ko a bɛ i nikun saniya ka bɔ ni jurumumisɛnnin ani ka ni filimisɛnnin ninnu bɛɛ lajɛlen na zakatul fitri a fayida a nafa fɔlɔfɔlɔ ye o ye a filanan tuksir arrahma bayna almuslimin k'a bɛ hinɛ caya mɔminw ni ɲɔgɔn cɛ siga t'a la an b'a dɔn k'a fɔ selidonya ye donba ye nisɔndiya don don
n'a fɔra ko nisɔndiya don ko silamɛ manton fan dɔw bɛ nisɔndiya la finikuraw b'olu la ayiwa dumuni ko bɛ sabatilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais kan'a ye k'a fɔ ko silamɛ fan dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu hamilen don u jɔrɔlen don u da yɛrɛ dumuni sɔrɔli la i b'a ye k'a fɔ hinɛ min fɔra nisɔndiya min fɔra kuma dɔw la a tɛ sabati mais ni nin sadaka in faama minnu bɛ alisilamɛ mantonw cɛ la n'olu ye dɔ bɔ k'a di u balima sentanw ma i b'a ye k'a fɔ siga t'a la hinɛ bɛ cari nisɔndiya min laɲinina don in kɔnɔna na o bɛ kɛ ka silamɛw bɛɛ lajɛlen labɔ ani hinɛ min fɔra u fana bɛ cari an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma a sabanan tudkhilu surura fi nufusi fuqara al-muslimin ko a bɛ nisɔndiya don silamɛ fantanw ninkun na siga t'a la e yɛrɛ kamana galen selidenw baloko la maa min nana ka na balo di i ma tuma dɔw la hali ka musaka di a ma i b'a ye k'a fɔ a bɛ mɔgɔ lanisɔndiya kosɛbɛ a bɛ mɔgɔ jigi tugu fɛnɛ ko zakatal fitiri nafa ani a laɲiniba dɔ fɛnɛ ye nin ye a duurunan a fɔ a naaninan tufshi rahma bayna al-aghniya wal fuqara ko a bɛ hinɛ cari silamɛ manton fantanw a n'a faamaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ hinɛ cari o ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na silamɛya laɲini fosi tɛ silamɛya la o de ye hinɛ ka sabati keleya ka sabati bɛn ka sabati dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati ninnu na waati minnu ye nisɔndiya waatiw ye waati minnu ye hinɛ waatiw ye donc ko zakatal fitiri a nafa belebeleba dɔ de ye ka hinɛ don silamɛ fantanw ani a faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan e n'i ka setigiya e y'a ye k'a fɔ caman bɛ e bolo walima dɔɔnin bɛ e bolo i dana ɲɔgɔn cɛ ala ma dayɛlɛnni kɛ a ye ala ma garizɛgɛba di a ma e mana dɔ bɔ ka taa di o ma siga t'a la sigi kɔnɔna na a bɛ na ni hinɛ ye sigi kɔnɔna na a bɛ na ni makari ye donc ko o y'a nafaba dɔ ye a duurunan tubni fuqara wal masakin ani su'al yawma id k'a bɛ fantaw ani miskinɛw k'u kari ka bɔ delili ma selidon i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na n'a fɔra ko selidon a n'a ka seliya nin nisɔndiya donba in k'a fɔ ko silamɛ manton dɔw bɛ yen nɔ hali bi ko delilikɛ minɛn b'u bolo i b'a ye k'a fɔ silamɛya diinɛ nana hinɛ min ko fɔ silamɛya diinɛ ye makari min fɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ min fɔ ni o kɛra dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ k'o ma sabati donc sariatigi de ye a laɲini an fɛ an ka nin sadaka in bɔ ka se ka fantan minnu bɛ silamɛ mantonw cɛla ani miskinɛ min b'u cɛla ka se k'u kari ka bɔ delili ma selidonya la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an kɛlen kɔrɔ kɔ ka zakatal fitiri a wajibi sarti dɔn i kan ka maa minnu fɛnɛ ka zakatal fitiri bɔ an ye dɔ fɔ o fɛnɛ na fo ka taa se zakatal fitiri nafa o mana zakatal fitiri yɛrɛ hakɛ jumɛn de don a migdaru ye jumɛn migdar zakatal fitiri صاع وهو 4 أمداد زكاة الفطر جتدا ببين صاولي كلنما صاولي يعني سمال كنان دو سمال كنان مي أبينو دبي سيدو رسول كلا محمد المصطفى عليه السلام mais anga don bagaw ye jatemno ke anga jira laban kelen nuna akanga be hakya munuma anga mezula anga smal nauna sharatigi b'a fɔ an ɲɛna walmuddu ko n'i ma mure yɛrɛ dɔn mure bɛ bɛn maa min hakɛlama maa min ye hakɛlamɔgɔ ye cɛ hakɛlamɔgɔ a tɛgɛ fa o de bɛ bɛn mure ma an ko sa'u fɛnɛ bɛ bɛn mure ɲɛ naani de ma o mana sisan nɔ sa'u yɛrɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ bɛn kilo 2 bɔɲɔgɔnko de ma kilo 2 taqriban ko sɔwale bɛ bɛn kilo 2 de ma an ka sisan jatedaw la yani masalan mɔgɔ min dutigi min i n'a fɔ mɔgɔ 5 bɛ ka so kɔnɔ sisan nɔ mɔgɔ 5 b'i ka denbaya kɔnɔna na zakatal fitiri ni e ko e b'o bɔ sisan nɔ saratigi ko kilo 2 jate zakatal fitiri mɔgɔ kelen ka nin yɔrɔ o bɛ bɛn sɔw de ma sɔw bɛ bɛn kilo 2 jate de ma ni mɔgɔ 5 bɛ ka mara kɔnɔna na
an b'a ye k'a fɔ k'e ka zakatal fitiri o bɛ sɔn ka taa jɔ fo kilo 10 hakɛ la yani e kan ka kilo 10 ɲɔgɔnna de bɔ mɔgɔ kelen o kelen kilo 2 denmisɛnnin t'a la mɔgɔkɔrɔba t'a la muso ni cɛyako t'a la mɔgɔ fɛn o fɛn b'i ka mara kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen ka zakatal fitiri bɔli bɛ diyagoya i kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ zakatal fitiri fɛnɛ an kɛlen ka hakɛya dɔn zakatal fitiri bɛ bɔ balo jumɛnw de la zakatal fitiri a bɛ bɔ balo jumɛnw na sariatigiw b'a yira an na k'a fɔ zakatal fitiri a laɲininen don a ka bɔ min ghalibi quti ahlil mahal i bɛ sigiyɔrɔ min na yani i bɛ jamana min kɔnɔ jamana in kɔnɔ walima dugu in na balo fanba min bɛ dun zakatal fitiri kan ka bɔ o de la dugu kɔnɔna na walima sigida kɔnɔna na jamana kɔnɔna na aw bɛ balo min dun ka caya a bɛ bɔ o la ni i y'an ka jamana ninnu ta k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ kuma dɔw la ko malo walima kuma dɔw la an bɛ se k'a fɔ ɲɔ ka d'a kan kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ an ka dumuniw na n'i ye a ta k'a lajɛ an ka repaw lajɛ tile journée kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ se ka mɔni tobi sɔgɔmadafɛla la kuma dɔw la tileganfɛla an bɛ se k'a fɔ kini bɛ tobi sufɛla basi walima to o n'a ɲɔgɔnnaw donc an bɛ se k'a fɔ an ka sigida ninnu kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se k'i ka zakatal fitiri bɔ ɲɔ la n'o ye saɲɔ ye i bɛ se k'a bɔ malo fana na alimuhim i ka sigida kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛ balo min dun ka tɛmɛ balo bɛɛ lajɛlen kan nka nin waati in na an b'a fɔ an balimaw ye tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ fisaya ni a se bɛ mɔgɔ minnu ye u k'a jateminɛ u k'a bɔ malo la ka d'a kan kuma dɔw la n'a fɔra ko seli la k'e ka taa ɲɔ di mɔgɔ ma i b'a ye k'a fɔ a tigi bɛna mun kɛ ɲɔ in na a kɛra kaba ye a kɛra saɲɔ ye a bɛ mun kɛ malo a fɔ kaba la walima malo la selidonya fɛ kuma dɔw la e ka sɔgɔmada joonani fɛ i ka taa ɲɔ bɔrɛ di mɔgɔ ma a kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ degun yɛrɛ b'a la a dɔw la malo a fɔ ɲɔ in ma susu a ma folo f'a tigi ka taa folo ka tila ka taa ayiwa a tobili baaraw i b'a ye k'a fɔ o tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye basi kɔ walima to kɔ nka ni a kɛra malo ye a dɔw la o barika ka bon o nafa o n'o baraji fana bɛ sɔn ka bonya a b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma mais sariya ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye ka dan i se hakɛ la i se hakɛ la wa sariti minnu fɔra a la o de ye a ka kɛ aw ka yɔrɔ balo fanba ye mɔgɔw bɛ min dun ka caya wallahu alam yani minal asnaf tis'a ko suman nɔnɔya 9 la teliya kama alqamhu n'o ye alikama fɛn b'a la kenike b'a la saɲɔ b'a la kaba b'a la tamaro b'a la alakitu n'o ye nɔnɔjalan kuma dɔ la an ka kɔrɔnfɛn yanfan ninnu fɛ i b'a ye k'a fɔ olu bɛ sɔrɔ yen nɔ ka caya ani zabibu n'o de ye zɛnjalan a bɛ bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na wal zeytun fo ka taa se zeytun ma n'o ye olive ye wal orz ani malo o n'a ɲɔgɔnna caman n'i ma fili a shayir kenike wal sult o fana ye alikama a ka surun alikamaya la kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ a bɛ an ka arabu jamana ninnu de la ani tubabu jamana ninnu na bleu donc ka caya an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma zakatal fitiri bɛ se ka bɔ ninnu suman balo modèleya ninnu bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛlen kɔfɛ an kɛlen ka nin bɛɛ lajɛlen dɔn an ye zakatal fitiri a jateya dɔn yani a migdaru dɔn a kan ka bɔ cogoya min fana a kan ka bɔ suman modèle min na an y'o fana dɔn donc zakatal fitiri fana a kan ka di mɔgɔ jɔnniw de ma zakatal fitiri a ka kan a ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min yɛrɛ ye silamɛ ye a bɛ di silamɛ de ma an yakuna hurran a ka kɛ hɔrɔn fana ye an yakuna miskinan aw faqiran a ka sɔrɔ miskina do walima fantan do yani nin bɛ fɛ ka min yira na a kan ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min ni a ka kan mɔgɔ min mako bɛ a la an yakuna min zawi siham fi zakat ko a ka sɔrɔ niyɔrɔtigiw fana dɔ do yani zaka bɛ di mɔgɔ minnu ma n'o ye mɔgɔ 8 ye ko o k'a sɔrɔ olu dɔ do yajuzu an tadfa almara alqaniya zakataha li zawjiha alfaqir k'a bɛ bɛn fɛnɛ muso faama
yani ala ye se kɛ muso min ye i k'i ka zakatal fitri di i cɛ ma, cɛ min ni ala ma se k'o ye, yani nafolotigi muso e bɛ se k'i ka zakatal fitri di i cɛ ma, i furucɛ ma, i furucɛ fantan, sariatigi b'a fɔ ko baasi tɛ nin na. yajuzu an yadfa alfardu ila aljamaa, k'a bɛ bɛn mɔgɔ kelen ka a di jama ma. misaliya la foroba bɛ e bolo, magasin baw b'i bolo, i ka zakatal fitri an bɛ se k'a fɔ a ka ca dɔɔni ka d'a kan ɲumankɛlaw fana bɛ yen nɔ, malgré que sariatigi ye hakɛ dɔ yira, i b'a sɔrɔ ɲumankɛlaw bɛ yen nɔ minnu bɛ hami ye baraji sɔrɔli ye, kuma bɛɛ olu b'a laɲini hali bi ka yɛlɛ migdaru kan, yani hakɛ min fɔra n'o ye kilo 2 ye, dɔw bɛ se ka yɛlɛ o kan. donc ko n'i ka zakatal fitri ka ca mɔgɔ kelen, a bɛ se k'a di jama ma u k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ. kɛra fantan jamakulu walima miskinɛ jamakulu, yani walima an bɔra ka mɔgɔ minnu dɔ fɔ dɔrɔn ko a bɛ se mɔgɔ kelen bɛ se k'a di jama ma, wal jamaa ila al fardi, jama fana bɛ se ka jɛ k'a di mɔgɔ fana ma, baasi fosi t'o la sariya la. an yakuna ikhrajuha fil baladi allazi yuqimu fihi, a dagalen don, yani a laɲininen don i fɛ i ka zakatal fitri i k'a di dugu la, e yɛrɛ bɛ ka zakatal fitri bɔ dugu min na. masalan ka zakatal fitri bɔ e sigilen bɛ Bamakɔ yan nɔ, e k'i ka zakatal fitri bɔ ka taa n'a ye fo Kayi walima ka taa n'a ye fo Segu, ko la sariya bɛ min ɲini i fɛ o de ye i k'a bɔ i bɛ dugu la k'a di yen fana dugu min na e yɛrɛ sigilen bɛ, i k'a di o dugulamɔgɔw de ma, wa a ti daga i k'a bila ka taa dugu wɛrɛ la fo n'a kɛra dɔrura kama, a ti bɛn i k'a di ka taa dugu wɛrɛ la fo n'a kɛra dɔrura kama. an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma hali bi. o tɛmɛnen kɔfɛ zakatal fitri yɛrɛ fana baara dɔw bɛ yen nɔ, baara minnu ni olu kɛli kanulen don, ni sariatigi b'o laɲini an fɛ, olu tɛ wajibi ye, mais n'i y'olu kɛ i b'a ye k'a fɔ a kanulen don, baraji b'a la, nafabaw de b'a la. o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? ikhrajuha min alfajri qabla salat al-eid, i k'a bɔ fajiri seli kɔfɛ ka kɔn seli kɛnɛ ɲɛ, k'a bɔ fajiri kɛnɛ cili kɔfɛ qabla salat al-eid ka kɔn seli ɲɛ, ka d'a kan sariatigiw bɛ a yira na k'a fɔ k'i bɛ se k'a bɔ tile kelen ka kɔn seli yɛrɛ ɲɛ. dɔw bɛ hali fɛn wɛrɛ fɔ minnu tɛ o ye, mais min ka ɲi min kɔnɔnen don o de ye k'a bɔ ba'da al-fajr qabla salat al-eid, fajiri kɛnɛ jigilen kɔfɛ ka kɔn seli waati ɲɛ, seli kɛnɛ taga ɲɛ, o de kanulen don kosɛbɛ, baraji b'o o de la. ikhrajuha min ahsan qut ahli al-balad, n'i b'i ka zakatal fitri bɔ i n'a fɔ an y'a fɔ kuma kɔnɔ cogo min na, ko a kanulen don kosɛbɛ aw ka dugu la balo min ka ɲi ka tɛmɛ balo bɛɛ lajɛlen kan, walima balo min sɔngɔ ka gɛlɛn ka tɛmɛ balo bɛɛ lajɛlen kan, ko n'i y'a b'o la o kanulen don kosɛbɛ, i bɛ barajiba sɔrɔ. i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, anw fɛ yan nɔ malo bɛ dun, ɲɔw bɛ dun, kaba fana bɛ dun, an bɛ se k'o fɔ, mais i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na jumɛn ka fisa ni ninnu bɛɛ lajɛlen, o de ye malo ye, wa malo de fana wari ka ca ka tɛmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan. donc ni maa min y'i ka zakatal fitri bɔ malo la, wa i k'a kɛ malo fana ye malo min ni a ka ɲi, ka d'a kan n'i bɛ fɛn di ala ma i kan ka fɛn ɲuman de di ala ma, mɔgɔ yɛrɛ n'i bɛ fɛn di a ka kan i ka fɛn ɲuman de di, ka d'a kan bɛɛ lajɛlen min bɛɛ lajɛlen bɛ ɲuman de fɛ. donc min bɛ ɲini fɛ a kɛra zakatal fitri ye walima hali fɛn wɛrɛ, n'i b'a bɔ saraka ninnu na i k'a kɛ ɲuman ye, e yɛrɛ bɛ min fɛ i k'o kanu ni mɔgɔ ɲɔgɔn ye, o de laɲini don silamɛ diinɛ na. donc n'i y'a bɔ dugu balo lasɔn hɛrɛma na, ko o baraji ka bon kosɛbɛ. ita'uha li ahrar zawil faqa, k'i k'a di hɔrɔnw ma, yani hɔrɔn don mais fantanya fana b'o la, ko n'i y'a o fana kɛ o cɛ ka ɲi, baasi tɛ a la. ahrar a bɛ se ka kɛ mɔgɔw dɔw yɛrɛ kuma dɔw la hali se kun b'u ye, mais ala nana n'a ka lajarabiw ye, ala nana n'a ka gɛlɛmaw ye, gɛlɛya y'u sɔrɔ, k'i bɛ se k'a di olu ɲɔgɔnna mɔgɔw ma, ka d'a kan an tɛ se ka f'ulu ye fantan, an tɛ se ka f'ulu ye miskinɛ ye, ko i bɛ se k'a di olu ma, baasi tɛ o fana na, o kanunen don. إخراج مد لكل فرد ومن زاد للتطوع
fa husnun ko ika an ye jate min fɔ n'o de ye ka mure bɔ mɔgɔ kelen o kelen ye ko mɛ nka ni mɔgɔ min ye ka dɔ fara a kan k'o fɛnɛ baraji ɲini kama ko baasi fosi tɛ o la kilo 2 an y'o de fɔ sa u bɛ bɛn o de ma n'o bɛ bɛn mure ɲɛ 4 ma ko mɛ ni maa min ye ka dɔ fara o kan le tafawu sariatigi ko baasi fosi t'a la i bɛ barajiba sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an bɛ k'an kun da sunkalo min a fɔ sunkalo kuncɛli kan hinɛ ani yafa ani jurumu yafa ni kan hɔrɔnya min fɔra la ala ka an kɛ a dunkew dɔ ye seli a bɛ ka gun ka na kosɛbɛ ala ka a musakaw nɔgɔya ka ɲini ala fɛ ya rabi san caman caman sunkalo bɛ ala bolo ala k'o don ani aw garisɛgɛ la an ka jamana in an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ nin waati barikama ninnu kama k'a kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu kama ala k'an ka jamana in bɔ bolo la ka hɛrɛ kɛ jamana in ye ka hɛrɛ kɛ jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye anw sera ka fitinin min fara ɲɔgɔn kan o de tun bɛ tali kɛ nin na yanni an ka bɔ an ka sigi in kɔnɔna na an bɛ an ka foli ani wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ Asayid Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen don kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ k'a fɔ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye an bɔra ka laseli minnu kɛ aw ye sisan n'i ye kitabu lajɛ kitabu min ye a bɛ fɔ suratu tafaqquh fil ibada i bɛ zakatal fitri ninnu a walanda ninnu i b'a bɛɛ lajɛlen saradalen sɔrɔ a kɔnɔna na an fa n'an karamɔgɔ Asayid Adam Jabi ka bɔ san ale ka sɛbɛnlen don an b'a ladeli sini kɛnɛ ala k'o di a n'a ka denbaya ma a fɛnɛ folen don kɛnɛ in kɔnɔna na ka sanga nin de ye ani an n'aw bila nin yɔrɔ in na k'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ nata inshallah ala ka san caman caman don ani aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la shukran